توكلت على الله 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 وينبون بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمد لما صلى توكلت على الله وكم جيجي دك فما علي توكلت على الله دليل فما على دوئي توكلت على الله على جينو دبا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت على Biye Jumaye tubabu kalo tile 19 janvier kalo ame alela samba fla ani mugan ani nani ka bela jelen fo ka bela jelen wale ɲuman dɔn ko ala ka bi juma time ko ɲuman di an bela jelen ma ala ka an ka bato kɛlenw bela jelen minɛ ala ka hinɛ an ka taabaw la u y'an kɔ kiti minɛ ala k'o nɔgɔya n'u bɛ taa jɛmi ma ala k'o nɔgɔya ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ a k'o kɛ arasulu ale kanu kama sallallahu alaihi wasallam bi an da bɛna don kibaruya minnu na o ye kɔkan kibaruyaw la Abdoulaye Wade ale denkɛ Karim Wade ko o jɛra ka faransi nationalité ko yaasa ka se ka kɛ cɛbɔ ye an yɛrɛ fɛ yan fana kiiri tigilamaw u ni babere donnen do ni waati in na énergie kɔnɔna na o kuma bɛ yen ka taa se an yɛrɛ ka jamana ni jamana wɛrɛ tɛ siran ɲɛnabɔ baaraw olu fana bɛ sen na kibaruya misɛn wɛrɛw bɛ yen ka fara olu kan an ka sara min ti ban fo ka taa se février kalo tile 11 ma n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye zɛgiliw bɛ jouer sini dɔw fana ɲɛji bɔra sɔrɔ dɛ cɛ maa si jugu t'i ba sinamuso ye nka n'a ni ba kɔni mi ɲɔgɔn na i ŋa nin y'a dɔn bɛ ala ka sababu ɲuman k'an ye maa t'i bara bɔ ji su la k'a sɔrɔ i ma ba tigɛ fɔlɔ dɛ an yɛrɛ bɛ bolo la sini an ni Tunisie an ye bɛnko joli kɛ a kɛra cogo di an bɛna na dɔ fɔ o fana kan ni ala sɔnna ma sini o ye 20 janvier ye 20 janvier o ye Mali armée ale ka ɲɛnajɛ ye 20 janvier ale ye tasibila don ye 20 janvier ale ye don ye sɔrɔdasi laban minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'u tun bɛ faransi tɔgɔ la olu y'u ka kasa n'u ka kosow cɛ olu taara Mali a y'a ka armée créé o armée sigira sen kan yaasa a ka se ka baara mun kɛ o layɛnɛmayani ye 20 janvier ye o hukumu kɔnɔna na faso ka gafe min bɛ yen n'o o bɛ bɔ n'o ye faso yɛrɛ ka kunnafoni gafe ye l'essor ale ye kuma di politikimaw ma a ye kuma di fasodenw ka tɔnjɛkuluw ma a ye kuma di bɛrɛbɛrɛlitɔnw ma wa même ye hali jamanaden gansanw ye a ye kuma di olu ma 20 janvier kan CDM ɲɛma n'o ye Yunusu Sumare ye kuma dira ale ma collectif pour la défense des militaires a ko ko finitugu filɛ ka se minnu sɔrɔ nin ye ko yani diɲɛ wuli cɛ k'o bɛ to maaw hakili la sabula ko n'i ye se ninnu jate minɛ ko a sinsinba yɔrɔ o ye jamanadenw yɛrɛ jɛra na a ye ko a waleyaw ka sigi sen kan wa bi n'o y'a sɔrɔ maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn na bi sɔsɔli tɛ min na ɲɔgɔn kulo fɔrɔ tɛ min na ko o ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔ an'u ka baaraw ye CDM ɲɛma a ko foli kan ka kɛ armée ye maa caman bɛ yen bɛrɛbɛrɛlitɔnw na olu fana y'u hakilila di l'essor kɔnɔna na u ko sisan ko an ka jamana yɛrɛ dɛ k'o ɲini k'o kɛ an ta ye ko wolomasiri tabaw b'o baara min na ko bɛɛ ka u dɛmɛ a mara ko n'i b'a kɛ diɲɛ kɔnɔ i k'i miiri kunu ni bi la armée bɛ baara min na bi siniɲɛsigi baara belebele don wa n'i y'a mɛn k'i lafiyara i b'i da ka sunɔgɔ i ka so olu don wa an b'u fo n'ala sɔnna ma sini 20 janvier a spécial armée nana cogo di kow kɛra cogo di an na o warankata bɛɛ lajɛlen ye maaw k'o faamu n'an bɔra wolomasiri tabɔ an tɛ se ka bɔ u la Sadio Kamara ale ko ka maliyɛnw fo
min ye wulumasiri tabaw ka ministre ye ko tasi kɛrɛnkɛrɛnnen ani bonya kɛrɛnkɛrɛnnen ko kan ka di Mali jamana de ma sabula kulu de sɔnna ka fɛn bɛɛ lajɛlen muɲu ni waati na yaasa armée ka se ka baara kɛ ko wa ko armée bɛ baara min na ko diɲɛ wuli cɛ ko a baara in tɛ se ka ban fiyewu ko don o don k'a bɛ komi n'i ka du jɔ i ka dutigiya baara i b'o kɛ fo ka taa se i saya ma cogo min k'i hakili to duden bɛɛ ka hakɛ la ko armée fana bɛ ten jamana kɔnɔ ko nka ko ni ala sɔnna ma wari donna minɛn minnu na ko maa tɛna na fo jigi kɔ jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi ye ale fana ka laseli senfɛ a y'a yira bɛɛ lajɛlen na ko an ye minɛn minnu san k'u ma sa soparlan kama u ma sa u ka taa bila misela kama u ma sa ko ka to k'u bɔ k'u pɛntiri k'u cɛ ka défilé kɛ n'a ye u sanna de k'u bɛ taa kɛlɛ kɛ wa u bɛ kɛlɛ kɛ wa Mali bɛ lakana a y'o dantigɛ bɛɛ lajɛlen ye ko baara mun bɛ sen na ale fana ko ten ko halisa ko a tɔ bɛna to sen na ko fo basigi ni lafiya yɛrɛ maaw ka o ye k'a dɔn k'a faamuya armée 20 janvier an b'a fɔ ma ko bonne fête ko ala ka san wɛrɛ ta yira anw ni olu bɛɛ lajɛlen na kan kɔnɔnaw ka di sini dɛ an na yɛlɛma ye colonel k'an b'u fo colonel major k'u fo ka généraux fo ka soldats fo bɛɛ lajɛlen finitigi bɛɛ lajɛlen ko u bonne fête de 20 janvier premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye ale ye turikikaw ka jamana ɲɛmaa dɔw bisimila mun bɛ turikikaw katarikaw olu ka jɛkulu min bɛ n'a bɛ f'o ma sa ko u ka fond de développement ko olu kɔni kan ka na baara kɛ kɛnɛ kan min ye sanu ye n'o ye an ka jamana nafoloko ye ministre ye ale tun b'a kɛnɛ kan Kataru ka maa mafalen minnu nana u nana o waleya in na min ye dollar wari ye sa ko o $100,000 u b'a fɛ k'o de ta n'o bɛ taa bɛn sefa wari miliyari 60 ma k'o ta k'o don baara la baara minnu n'o bɛ se ka an dɛmɛ an ka musaka ko ta nasira kan n'o ye budget ye wa fana u bɛna se ka ekɔliso n'o ye mine kalanso ye mine dugujukɔrɔ nafa bɛ kɛ yɔrɔ min na Sikaso université ka taa se u ka convention minnu bɛ yen n'olu kan ka sigi yaasa Mali ni Qatar yɛrɛ cɛ u bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ko nin waleya in bɛ tali kɛ o bɛɛ lajɛlen na ale primature kelen kɔnɔna na an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko premier ministre nagakɔrɔmɔgɔ 2 k'olu ye baara bila a fɔlɔ o ye Manga Dambele ye ale ye Radio Mali télévision directeur ya kɛ ka tɛmɛ journaliste ba don ministre furancɛla fanga tɛmɛnen Asimi ka waati la kunnafoni ministre tun don nin waati na tun bɛ baara la Sogɛli Kokala fɛ yen a ka baara kun bɛnnen don min kan Sogɛli ka kunnafoni di kow ko a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ko o de sera o de la u y'ale bila ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ n'o ye retraite ye maa wɛrɛ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Ibrahim Traoré ko Jacques Boer ale ye M5 RFI sifinw ka maa ye k'o fana ka baara ko dan sigira o la nka u ma kun fɔ an ɲɛna o la sabula min ye o kɔni ye funangɛni min don n'a galabu ka kɛnɛ kosɛbɛ n'a bɛ baara n'a tun bɛ M5 RFI la premier ministre de tun y'a nommé wa a ka décret a y'o fana abrogé n'an bɔra yen énergie ko maa caman de welelen don bi énergie affaire in na minnu ni jɔyɔrɔ b'u bolo énergie kɔnɔna na halisa n'a dɔw bɛ ni jɔyɔrɔ bɛ u bolo wa ko a fɛn fɛn lamɛnna a caman bilalen don garde à vue la nin waati in na pôle économique la n'o ye pôle économique maaw bɛ ka sɛgɛsɛgɛli min kɛ o de kun mana fori tuma min u bɛ sɔrɔ ka sa k'u bila k'o di kiiri tigilamaw ma nka a nana ye k'a fɔ ko ministre kɔrɔ dɔw b'a kɔnɔ kunun ko sɛgɛsɛgɛliw senfɛ pôle économique kɔni y'a kɛ komi e ko Amara de ye wari minɛ Amara ka na Kasim ka sigi aw ka ɲɔgɔn ɲininka ɲininkaliw ka tengu aw bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ Amara fɛn tununen bɛɛ ma ye dɛ pôle économique ma da o ma koyi u ko maa bɛ yen n'o ye maa mafalen ye n'o ye maa ye ko o ye baara kɛ walima ko o jɔyɔrɔ ka bon n'o o sɛmɛ énergie ko in na ko k'a bɛɛ wele groupe électrogène 27 min sanna n'a sanni ko kuma fɔra ko a taara yɔrɔ min ko k'o ɲɛɲini taji minnu tununnen don ko kiiri tigilamaw ko maa o maa bɛ yen u ye wele bila a bɛɛ lajɛlen ma a dan tɛ u ka conseil d'administration mɔgɔw ye k'u y'olu fana wele nka directeur kɔrɔ kelen bɛ yen ko kɔni bɛ k'a ka ko kɛ ni basigi ni lafiya ye a bɛ ka jaabi fɛn fɛn di a b'a fɔ ne nin kɛra nin waati la ne ka waati la a filɛ nin ye a sɛbɛn filɛ mɔgɔw jɛra n'a ye o de la u ye conseil d'administration fana wele yalama karisa filɛ ka nin sɛbɛn min y'an ka nin ye
aw de la k'a dɔ ye wa ou bien a dɔ fɔra aw ye wa comme aw de bɛ jɛn n'a ye k'a fɔ musaka ka kɛ tan a ka don tan a ka bɔ tan ha o ma nɔgɔya dɛ ale énergie affaire in na ko wele bilalen don maaba caman ma dɛ directeur ko olu kumana directeur kɔrɔw ministre kɔrɔ dɔw kumana jɔyɔrɔ bɛ minnu yɛrɛ bolo u kumana mais a mara fɛn kelen de bɛ ka fɔ nin ko in na ne m'o de faamu maa min t'e ka baarakɛyɔrɔ maa min sen t'e ka fosi la o b'a to kɔ kan cogo di k'e ka wari kɛ cogo la e b'a kɛ ten cogo la e min bɛ a wari ko kunna e min b'a ko kunna mun na e bɛ sɔn o ma ko kuma caman bɛ ka fɔ a la dɛ o de la ko dɔw ye maaw tɔgɔ fɔ maa minnu bɛ bi ni jɔyɔrɔba b'u bolo transition kɔnɔna na k'a dɔw u sen bɛ nin ko in na dɛ président dun ko mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ ko maa si tɛ sariya sanfɛ yalama don nataw la o mɔgɔw bɛna taga lamɛn cour suprême na wa ɲininkali tɔ min bɛ nin yɔrɔ in na nka yan'o cɛ énergie kɔni kɔnɔna na bi hali n'i ye mɔgɔ fo a b'a fɔ ko ayi i ka foli mara sabula e kana kungo lase ma n t'a dɔn i bɛ k'a di a kun min na komi datuguli fu minɛli fu bɛ yen nka bilali fu tɛ yen bi nin bɛ ka kɛ waati min maa minnu bɛ yen n'u bɛ nin ko ninnu na u ka sɔrɔw bɛ ka jate minɛ fana e bɛ ka nin bɛɛ fɔ k'i jabajɛ k'i kɛta mun ni mun b'i bolo i ka wariw bɛ bɔra min i y'u sɔrɔ cogo di i ye joli bila i denw tɔgɔ la foro joli b'i bolo o bɛɛ bɛ ka jate minɛ parce que wari mun don a bɛ sara de ale énergie ko hukumu kɔnɔna kelen na an y'a fɔ aw ye ko min ye taji 19 min kurutu la o taji 19 na 6 o sera ka segin o wari bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn min ma o ye sefa wari miliyari 4 ani million ani ba kɛmɛ 8 o wari o dira ka ban énergie mɔgɔw ma 13 tɔ o sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na ka se ka o fɛsɛfɛsɛ ka o ɲɛdɔn o de la sa maaw kɔni bɛ k'a fɔ ko énergie ko in minnu bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ k'u ma ɲininka ko mɔgɔ dɔw t'a kalama u ka taa poule la ni min bɛ ka wele ni min tɛ ka wele n'u sera yen u na a ko ɲɛdɔn Amara ko ministre min bɛ baara ko kunna k'a ko baarakɛlaw ko k'u kɔlɔsi u ka tagali n'u ka bɔli la u ka baarakɛyɔrɔ la ko sa ko mɔgɔw tɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la ko Mali baara tali k'a daminɛ tɛnɛn na ka taa bila alamisa la ko baara bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 ani miniti 30 ka taa ban nɛgɛ kanɲɛ 16 ani miniti 30 o ye k'a daminɛ tɛnɛn na ka taa bila alamisa la juma ta a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 miniti 30 ka taa ban nɛgɛ kanɲɛ 17 nka o furancɛ kɔnɔna na heure 2 bɛ yen k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o o ye midi 30 ye ka taa se 14h30 ma o ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye nka lundi ka taa jeudi la sa o sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ daminɛ midi 30 ka taa ban 13h30 yaasa mɔgɔw ka se ka taa dumuni kɛ k'u ka labɛnw kɛ ka na ko wa ko nin bɛɛ kɛlɛlen kɔfɛ don bɛ yen fana don minnu b'a fɔ ko olu ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ don ye i n'a fɔ fête don i n'a fɔ ni 20 janvier in tun bɛnna dimanche lundi ma sisan u tun b'o chômer ko o bɛɛ n'a ta ko mɔgɔ tɛ ka taa baarakɛyɔrɔ ko a ɲininen don gouverneur fɛ k'a ɲini baarakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi u ka baarakɛyɔrɔ la ka mɔgɔw contrôler minnu bɛ na n'u tɛna baarakɛyɔrɔ la anw fana bɛ fara n kan ni ministre ma maa minnu fana dalen don so n'u bɛ ka faso nafolo ta u tɛ ka bila baara la parce que dɔw nana ɲɛmaya sɔrɔ u y'olu bolo ko ka bɔ fɛn bɛɛ la olu dun ministre bɛna mun kɛ olu ye PAGC mɔgɔ 52 min gɛnna ka taa so u bɛ ka nafolo ta jamana ka bɛ k'u sara wari la olu dun olu ka ko bɛ kɛ cogo di donc an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye mɔgɔw tɛ taa baarakɛyɔrɔ la kun min na u k'o fana ɲini k'o dɔn u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'o y'a sɔrɔ u tɛ baara fɛ denmisɛnninw baden de bɛ minnu bɛ baara ɲini na bi o ka fisa ni nin ye sabula ni ye sɛbɛn bɔlen o kɔrɔ ko ɲɛmɔgɔ minnu b'a baara la u dɛsɛra baara la de n'o tɛ sariya minnu bɛ yen baara ko k'a bɛɛ dɔnnen don ne ni directeur ka di don o don mɔgɔ ne bɛ taa n kungo la depuis bɛ nkalon tigɛ depuis fitinin école la n'i ye chômeur ka don ko k'an mamuso banna misi b'a fɔ ah oui vraiment Kasim c'est vrai ala ka hinɛ a la an tɛnɛmuso ba ne i somɔgɔ bɛ fa k'a ba école la ne nana baara sɔrɔ e bɛ baara kɛ yan e de la chômeur la depuis école ou bien bɛ taa cahier de bana cahier ta école so la
ka taa palais de chômage la ka t'i sigi ni mɔgɔ ka bana kaye ye école mana jigi ka n'o bila ka taa i ka so n'olu tilar'o la olu kana don baara la olu bɛ se ka baara jumɛn kɛ donc an b'a fɔ ɲɛmaaw ye u k'o jateminɛ ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ni ministre min bɛ musow ni du ni denbaya kunna olu fana ye jɛrɛ kɛ jɛrɛ min sen fɛ musow olu ka sɛbɛnba min bɛ n'u b'a fɔ ma ko prodasi ɲinan ta o bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min laɲiniba minnu kɛra yaasa lafiya bɛ se ka don musow ka kow la a kuma ye tali kɛ o la an ka jamana kɔnɔna na yan fana ko min ye bɛrɛbɛrɛli tɔn 2 ye olu cira ka bɔ yen o na kɛ bɛrɛbɛrɛli tɔn ye bɛrɛbɛrɛli tɔn ale ni tɔnjɛkulu dɔw ko wa ko nin waati in na fana ministre de l'administration territoriale a ko Soliza ni o ye Bilal Akseri ale dɔgɔkɛ ka tɔn ye ko k'o ci a ye daliyaw fɔ dɛ a ko u ni Ninjuga wale ni Bamaja wale kɛbaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ musaka ta ka d'u ma u bɛ baara kɛ n'u ye n'olu ye fɛn o fɛn fɔ u b'o de ta bɛrɛ la wa Soliza sɛbɛn min dira a ma a fɔra k'a ka baara kɛ Kayi Kulikoro Moti Tumutu a taara i bɔlɔ turu Kidali ka baara kɛ k'a sɔrɔ a ni maa si tɛ a kalama donc ministre ko o de la o tɛ bɛn a ka ci Soliza yɛrɛ ɲɛma est ce que o yɛrɛ bɛ Kidali bi mala ni Soliza baarakɛla yɛrɛ bɛ yen parce que n y'a ye ja dɔw la don min na armée bɛ don Kidali mɔgɔ caman taara ale yɔrɔ in na ka taa a yɔrɔ kari minɛn minnu b'a kɔnɔ k'a dɔw ta ni jamana yɛrɛ ko sa ko k'a tɔn ci parce que ko minnu b'a kɔnɔ o n'olu kɛcogo don a bɛ faamuya Musa Mara ale ko a ye laɲini kɛ laɲini min na k'a ko a bɛ fɛ ani malidenw bɛɛ lajɛlen ka kuma o welelema da sen fɛ sa ko a ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma Sadio Kamara ale ni ministre de l'administration territoriale k'olu y'a bisimila a ko k'aw n'u kumana jamana fɛn bɛɛ lajɛlen kan ko yaasa transition bɛ se ka sauver cogo min Mara ta y'a hakilina ye nka jɛrɛ min bɛ yen ni bɛɛ welelen n'o kɛnɛ kan a ka fara o labɛnbaw kan a ka don o ko la o k'u ɲɛnabɔ sinon ale bɛ ka min kɛ nin ye communication de ye nin ye k'an yɛrɛ yira de ye sinon ni baara don ni e bɛ fɛ ka faso jɔ faso dir'e ma o i ye ɲɛmaaya kɛ yan o i kɛra ministre i kɛra premier ministre y'a dan kɔni y'o ye mun wolola o kow la bi ka wuli tile se kunjɛ fɛ ko n bɛ fɛ ka ɲɛmaaw ye i bɛ se ka ni ninnu kun banna o b'a fɔ ko wa k'u ye datugu a ɲɛ da yɛlɛlen don sisan sa a bɛna wolo mun na sigikafɔw kɛra ko k'aw tɛ taa fɛn bɛɛ kɛra k'aw tɛ taa ko fɔ aw ka ta aw tɔgɔ ma ka aw wele o tuma aw ka fisa ni maliyɛn tɔw ye wa jɛrɛ mun fɔra u ka o kɔnɔ politikimɔgɔw ka fɛn min bɛna ko n'i ye président ka kuma lamɛn politikimɔgɔw kan ka wuli ka mun kɛ c'est à dire a kuma an k'a to tan ala ka hakili ɲuman d'an ma kɔkan kibaruyaw la Burkina Faso ka olu fɛ yen k'u ka jamanakuntigi ale yɛrɛ ta yen don o don coup d'état ye n jɛ o ma ɲi dɛ nin tɛ stratégie ɲɛnama ye dɛ don o don u ye n jɛ ko Zeyi k'a tun bɛ ka taga ni convoi dɔ de ye o convoi tɔgɔtɔ k'a tun kɛra mɔgɔ in na ko Ibrahim b'a kɔnɔ o y'a sɔrɔ ko Ibrahim t'o convoi kɔnɔ donc u tun bɛ fɛ ka taa coup d'état k'a la o de sira fɛ bon n'o bɛɛ ye Burkinabéw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ jamana kɔnɔna na n'i ko k'i bɛ nin bɛɛ kɛlɛ don o don ou bien don o don k'a fɔ ko coup d'état bɛ ka kɛ ou bien an ye coup d'état déjoué a kuma ka ca dɛ a kuma ka ca u ka bɛn yaasa u ka jamana bɛ se ka ɲɛma jɔ cogo min u ka se k'u ɲɛsin baara ɲɛnamaw ma n'o tɛ don o don ka bɔ ka kule ko coup d'état o ti ɲɛ Côte d'Ivoire min ye Mamadu Doumbouya ye k'ale ka ciden talen don Alassane fɛ yen ni fila kɛ Guinée Bissau la nɛgɛ kanɲɛ 17 sa anw basira Nigeria fɛ kelen ani anw de dɛ on sɔn Ivoirien anw basira esibara a kɛra sanga ye koyi a kɛra sanga ye koyi ninnu ye nin wariba in don ka Coupe d'Afrique la nin ye a ko ma nɔgɔn jaw yɛrɛ ye 3e de ye o nɛgɛ kanɲɛ 20 waati Egypte ni Ghana dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 bi programme na nɛgɛ kanɲɛ 14 Cap Vert ale ni Mozambique bɛ jouer n'o bɔra yen sa nɛgɛ kanɲɛ 17 Sénégal ale ni Cameroun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 Guinée ale ni Gambie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'i ye Coupe d'Afrique in ta k'a lajɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko a ko kɔni ko a ma diya dɔw la kosɛbɛ dɛ ko min ye penalty ni Nigeria capitaine n'ale y'o don ka ɲɛsin ka taa Côte d'Ivoire juguya la k'o kɛlen don kɔlɔlɔba ye bi ko sabula min ye Côte d'Ivoire ye
ale kɛra no jakulu u ka jakulu kɔnɔna n'o ye groupe A ye sabanan de ko sabula min ye Guinée équatoriale ye ale ye se sɔrɔ Guinée Bissau kan ko b'a yira k'a fɔ ko bi jɛkulu ɲɛmaaya a bɛ Guinée Bissau de bolo ka sɔrɔ ka Nigeria da o kan min ye Côte d'Ivoire ale bɛ jɔyɔrɔ sabanan na ko o ye kojuguba ye ko sabula min ye Côte d'Ivoire ko f'a ka se ka se de sɔrɔ sa n'a ma se sɔrɔ k'a bɛna na sabanan ɲumanya de ɲini sabanan ɲumanya ye ko filan b'o o la wa ko hali n'o tɛ ko ni Côte d'Ivoire bɔra nin poule la tancogo la k'a ka taga bon ko ballontan don dɔ ŋana bɛ se ka don bɛ ŋana si man ca fana nka Côte d'Ivoire k'u sirifu gɛlɛyara nin waati in na dɛ wa ko surɔ ko min ye u ka ɲɛnajɛ minnu bɛ kɛ ko n'i tun bɛ fɛ ka mankan yɛrɛ mɛn ko fo Phénicia Égypte Ghana tun bɛ ka taa yɔrɔ min ko mankan tun bɛ ka bɔ yen dɔrɔn ko surɔ ko dugu fan bɛɛ lajɛlen tun kɛlen don kaburudon ye ayiwa u kana na an ka kan tiɲɛ mɛ an bɛ na o an bɛ wuli an ka match laban an b'a gagné n'Ala sɔnna a ma an n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Algérikaw ka muso dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Belmamam k'u y'ale gɛn ka bɔ Côte d'Ivoire u y'a gɛn ka da kun jumɛn kan ko sabula ndolanci dɔ kɛra Buwake ale ye kuma fɔ ka ɲɛsin Côte d'Ivoirekaw ma min bɛ tali kɛ siya wolomako la k'o la ko min ye Algérie ye o kɔni nana maa in ta ka taa n'a ye a ka segin ka t'u ka jamana na ko sabula a bɛ ka min kɛ nin ye k'o tɛ ko bɛnta ye nka Côte d'Ivoirekaw k'u y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli bɛ to sen na dɛ ko ni maa maa yera Algérie ka maa la min ye nin ɲɔgɔnna kɛ ko i ni min ka kan k'u b'o da i kan u kɔni ye nin muso in to yen a ka segin ka taa Algérie ɲɛmaaw ka deli nin ko hukumu kɔnɔna na ko nka u tɛna jɛ n'a ye maa wɛrɛ ka a ɲɔgɔnna kɛ ka degun ta ka ɲɛsin u ma wa ko Côte d'Ivoire kɔnɔna na min ye billet ye Asimi ka kuma o y'o de kɛ o ye billet parallèle bɛ feere billet yɛrɛ tɛ sɔrɔ wa billet yɛrɛ fana n'o ye 400 ye o ye 1000 ye 1000 u y'o kɛ 2000 ye wa ko ja nin bɛɛ kɔnɔna na u ye billet ta k'a di dɔ de fana ma o fana bɛ k'a kɛ sugu wɛrɛ ye a yɛrɛ bolo Côte d'Ivoire premier ministre dun y'a fɔ ko k'a ko ɲɛɲini parce que Coupe d'Afrique yɛrɛ ne yɛrɛ bolo anw fanfɛ jamana ninnu n'u bɛna Coupe d'Afrique u ka billet kɛ 200 ye n'u b'a fɛ ni jamako don dɛ parce que u bɛ wari min sɔrɔ image la o ka ca ni mɔgɔw ka donni wari ye e m'a ye ndolantan yɛrɛ la maa caman tɛ ka taa ka taa lajɛ yan'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an b'a fɔ yen ko Mali sini an ka bɔko filanan bɛ yen an ni Tunisie de bɛ ɲɔgɔn na Mali ni Tunisie an ye bɛnko 12 de kɛ bɛnko 12 in na 26 mars 1994 an n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ match 12 o jouelen kɔfɛ min ye Mali ye an ye sebaya sɔrɔ Tunisie ka siɲɛ 4 u ye sebaya sɔrɔ an ka siɲɛ 6 bi 10 an sera ka o de don wa min ye match bi 10 de donna a ndolanciw la match nul o kɛra 2 ye 26 mars 1994 Mali ni Tunisie jouera u ka Coupe d'Afrique dayɛlɛ don yɛrɛ Mali ye 2-0 k'o la hakilila k'a fɔ Ferdinand Kulibali ale ni Modibo Sidibe polisikɛ ale de ye tula dasi 5 juillet 1997 Mali ni Tunisie jouera Tunisie ye se sɔrɔ an ka 1-0 4 février 1998 Mali ale ni Tunisie jouera Mali ye Tunisie se sɔrɔ an ka tuguni 1-0 28 avril 2004 Mali ni Tunisie jouera hakilila k'a fɔ Tunisie se sɔrɔ an ka o la 16 août 2006 Mali ni Tunisie jouera hakilila k'a fɔ Mali ye se sɔrɔ o la 1-0 10 août 2011 Mali ni Tunisie jouera o kɛra 4-2 ye ka taa Tunisie kanu na min ye le 28 juin 2016 Mali ni Tunisie jouera an ye se sɔrɔ ka 2-1 28 juin 2019 Mali ni Tunisie jouera o kɛra 1-1 ye 15 juin 2021 an ni Tunisie jouera Tunisie ye se sɔrɔ an ka 1-0 12 janvier 2022 an ni Tunisie jouera an ye se sɔrɔ Tunisie ka 1-0 25 mars 2002 an ni Tunisie jouera u sera an na o la 1-0 29 mars 2022 an ni Tunisie jouera o kɛra 0-0 ye 20 janvier 2014 o bɛna na kɛ an ka bɛnko 13nan ye Coupe d'Afrique ale hukumu kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ sa ko Aigle ala ka se di u ma douanelakaw u ye wari di 9,000,000 ko k'o di Mali supporteru ale ni Mali supporteru ani Aigle ko ka o di olu ma min ye douane ɲɛmaa dangan ye n'o ye Boya ye ale de ye enveloppe in ta ka di inspecteur commissaire Kamate ma
ale min tun bɛ commission tɔgɔ la baara in bɛɛ lajɛlen kɛra douane yɛrɛ soba la no o ye Samango den o kɔnɔna na douane sunba ale bɛ yen de maaw bɛ ka dɛmɛ di an b'a fɔ fana ko min ye nin ko in ye ko Ala k'a taa ɲɛ halisa min ye aigle ye sini ni Ala sɔnna a ma u ka ndulatan an na a lajɛ wa fɛti bɛ fɛti kɔnɔ sini dɛ aigle dɔrɔn bɛ se k'an ka fɛti tɔ kun cɛ sa ka armée ka ko tɔ bɛ ɲɛ a bolo sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma bi ta in ni o ye nin waati in ta an b'o jɔ yan n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ tile kɔnɔna na kibaruya wɛrɛ minnu bɛ yen k'olu da aw tulo kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dani femme jigi dali mazado itawakalidu Allah okamuni jigi summe dali mazalla atawakalidu Allah ala kelni femme jigi itawakalidu Allah